Jamkan sariya la jabagaw kaw fo ka waliɲuman dɔ an ye layiru di aw ma dɔgɔ fara tɛmɛnen ni ala ma basi kɛ ko an na segi kana dɔgɔ fara tɛmɛnen an ye layiru di aw ma ngo ni ala ma basi kɛ an na segi kana jamkan sariya bulon kɔnɔ n'an ka maa welelen kelen ni o ye Elhaji Mamadu Cɛkura Danbele bi ni ala sɔnna babu an bɛna tɛmɛ ni a ye an y'a bila yɔrɔ min na o don na an bɛ babu an bɛ tɛmɛ ni a dakun ye hakilina an b'a kurakura k'a sigi ni ka bi le thème du jour gestion immobilière au Mali, l'expertise de l'entreprise de gestion immobilière et foncière du Mali au service des populations. Cakɛda in jɔyɔrɔ min bɛ a la maaw bilasirali la maaw kunnafoni na a ka baara taasiraw kɔnɔna na maa caman bɛ yen mun y'a jira n na k'a fɔ olu ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na sariya bulon don hinɛ t'a la makari t'a la aw caman ko k'aw tɛ se ka nana ko n'a nana ko yan bɔ mɔgɔw bɛ wuli a kɔ mairie bɛ wuli a kɔ o kɔrɔ nin kɛnɛ in tɛ aw place ye sariya ko don babu a bɛ segin ne kan ni ala ma basi kɛ ni ala sɔnna an na faamuyali caman sɔrɔ luwanzew kɔnɔ jango sotigi n'a ni luwanzew kɛra ɲɔgɔn kan ko in bɛ faamu o cogo de la ni sotigi b'a ka so kɔnɔ a yɔrɔ dɔ di luwanze la maaw b'o kɔnɔna gɛlɛya jumɛn bɛ a la anw bɛ gɛlɛya ɲini ka furaw ɲɛfɔ maaw ɲɛna aw bɛ se ka hakili yɔrɔ jumɛn na anw ka sigi kɔnɔna na aw n'a dɔn a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ bi babu ni ala sɔnna a bɛ segin kan maa welelen dɔgɔ fara fila Elhaji Mamadu Cɛkura Danbele, responsable technique et administratif de l'entreprise de gestion immobilière et foncière du Mali Egypte Mali an ka le bɛ ɲɔgɔn fɛ bi o la an bɛ a ka directeur général fo Elhaji Nfali Tarawele bureau maa bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in maa ma ko ye ja ka fari i bɛ baara kɛ tiɲɛ ni tilen ladiriya kan kɛnɛ k'i ta dɔn babu an bɛ tɛmɛ ni a ye ni ala sɔnna aw na faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔ WhatsApp numéro na di aw ma jamukan baaraw la ka WhatsApp numéro bila aw ka bolo kan aw ka ɲininkaliw don nataw la na kɛ sababu ye ka da kuraw dayɛlɛ sigi kuraw boloda min ka sababu ye ni aw an bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ kɔnɔna na sɔni an bɛ don babu kɔnɔ inshallah. Elhaji an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn dɔgɔ fara fila anw ye alɛriw di ala ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ dɔgɔ fara tɛmɛnen n ko n'ala ma basi kɛ nin dɔgɔ fara in na an na sigi ni ala sɔnna k'o yira n na bi an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn ka barikada e yɛrɛ min fana sɔnna ka k'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ fo yɔrɔ jan sɛbɛnnenkɔrɔ secteur 7 Egypte Jabala la ka na yan nɔ an bɛ yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. o diyara n ye sutura an bɛ yɛrɛ fo an bɛ segin ka tele sirifila ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen fo an b'an karamɔgɔw fo an bɛ dugawu ɲini a fɛ jamana in basigi ka halisa n bɛ ɲininka ka directeur général fo n'o ye Elhaji Nfali Tarawele ani Egypte Mali baarakɛlaw bɛɛ ani an jɛɲɔgɔnw bɛɛ an bɛ dugawu kɛ jamana ala ka basigi yarabi amin weleli diyara n ye an bɛ yan bɛɛ ka bila la parce que fɛn min ye immobilier ni wulila ni i wulila kuma la ni bɛ fɛn dɔ i ka ɲɛfɔli kɛ pour que ka mɔgɔw bɔ fili la an bɛ yan baasi t'o la. a diyara n ye an ye dakun bila yɔrɔ min na dɔgɔ fara tɛmɛnen n'o ye semaine tɛmɛnen an y'a bila hakɛko la sotigi ni luwanzew ka hakɛw n ye caman fɔ a la mais an bɛna ɲininkali tɛnku min na o de ye halisa maa dɔw de b'a fɛ k'a dɔn ko sariya la baara yɛrɛ tɛmɛsira ɲuman na ni sotigi bɛ so kɔnɔ luwanzew bɛ yen fɛn caman bɛ yen gɛlɛyaw b'a kɔnɔna na ko mais hali ni sotigi tɛ du kɔnɔna na an b'a daminɛ min ma o de ye k'a fɔ ni ɲɛgɛn fara k'a kan ka sama a kan ka sama ka vide vidange maaw kan ka na sama ko o samali min kan ka ɲɛgɛn labɔ k'a ɲɛ ka kurakuraya ko doni kan ka da sotigi de kun parce que ko maaw luwanzew bɛ wari bɔ o kunna ka sotigi ka so sara n'u bɛ taa don min na k'u ni ɲɛgɛn tɛ taa ɲɔgɔn fɛ k'u bɛ taa ka ɲɛgɛn don u taa ka so to alors ko donc ko olu hakilila la ko sotigi kan ka ɲɛgɛn sama maaw b'an ka degun yɛrɛ sɔrɔ fiyewu ɲɛgɛnko la ka sababu kɛ ni wariw bɛ ka sara alors an mun ye agent immobilier ye jango agence entreprise Egypte Mali Egypte Mali yɛrɛ ka bilasirali la bi a bɛ lecture jumɛn kɛ nin ko kan ni a so dɔw bɛ a bolo aw ka baara bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ ni ɲininkali in kɔnɔna na. d'accord suntura ɲininkali diyara n ye halisa an bɛ sen ka dugawu kɛ an ka fɔtaw ala k'a kɛ ka lamɛnbagaw nafa yarabi amin ala kana kɛ tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ma amin yarabi parce que n'i ye soko daminɛ dɔrɔn a ko ka ca bon Egypte Mali yɛrɛ ka niveau la
luwanse ni ye so minɛ luwanse la ni sotigi bɛ so kɔnɔ ani sotigi tɛ so kɔnɔ a caman traitement tɛ kelen ye a bɛ se ka kɛ sotigi dɔw bɛ ka laɲini bɛ k'a ye ne ka so ni parti bɛ yen n b'a di location na c'est des cas qu'on traite a ka gɛlɛ agence bɛɛ ma parce que ni sotigi bɛ so kɔnɔ ou bien n'a ka mɔgɔ bɛ so kɔnɔ ani sotigi ka maa si tɛ so kɔnɔ a traitement tɛ kelen ye parce que ni sotigi bɛ so kɔnɔ i bɛ mara fila de ye so la quoi. Bon, souvent ça nous cause assez de problèmes mais comme on a quelque chose ni bara la ni mena na n'a ka di bi fere yini akonna dans un premier temps on va faire sotigi folo n'a sola nyege samali bi e di ka charge la na mi barake an barake no fuli ibi jija nyege kana fa fo ga mko diku n'a sola ati e ka charge la e ge e mi fe mu yere bu location na olu ka to ka ɲɛgɛn samali wari bɔ olu fana baaramu b'a damana mais au cas an b'o éviter an b'o éviter pour le fait que ni so bi e bolo et que e de bi ka a wari ɲini a gestion fitinin dɔw bɛ yen i kan ka se ka olu kɛ yɔrɔ dɔ la agence bɛ se k'i dɛmɛ min ye déchet fɛn fréquent ninnu ye ɲama ni so yɔrɔ fitinin dɔw tiɲɛni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ o da sotigi kunna n ka porte sɔgɔlan tiɲɛna n ka serili yɔrɔ dɔ fɛngɛna bon olu tɛ sotigi ka ko ye e min bɛ a kɔnɔ n'i bɛ ka utiliser les petits défauts là e de bɛ olu dilan parce que an b'a kɛ e de ka utiliser ni kɔnɔna na a tiɲɛna o donc de la même manière minnu ye ɲɛgɛn fana ye mɔgɔ dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw ka hali ji utiliser cogo tɛ kelen ɲɛgɛn kɔnɔna na bon mɔgɔ ka koli fréquence tɛ kelen ye mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ min bɛ so kɔnɔ kabi sɔgɔmada fɛ n'u bɔra fajida fɛ ni su tɛ o tɛ don ani maa bɛ yen n'o bɛ tile so kɔnɔ a n'a ka denbaya bɛɛ bɛ tile so kɔnɔ n'i ko ko olu ka ɲɛgɛn sama wari ni fɛn ninnu wari bɔ ɲɔgɔn na donc du coup i bɛ se ka problème dɔ ye quoi donc sotigi de bɛ nin bɛɛ jate minɛ kabini baara daminɛ ni fɛn yɛrɛ kan ka so ɲɛgɛn sama ani fɛn misɛnninw bɛ ɲɛgɛn ko la parce que a belebele bɛ ɲɛgɛn ko ye dɔw bɛ yen bɛɛ b'a dɔn kɔlɔnko ka suma Bamakɔ a n'a lamini na sisan donc a belebele de ye ɲɛgɛn ko ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de la ka caya en la matière ɲɛgɛn samali ni fɛn ninnu o bɛ sotigi kan ɲɛgɛn ji e de b'a sama ni aw bɛnna la i yɛrɛ ka comportement ou bien i n'a ka fɔ agence ye mɔgɔ minnu bɛ don a kɔnɔ an bɛ fɛ quartier jikow tɛ kelen ye quartier dɔw bɛ yen dugujukɔrɔ ji bɛ bɔ so la bon n'a fɔra sotigi ka o sama waati bɛɛ i b'a dɔn a ma nɔgɔn minnu bɛ so kɔnɔ fɔcogo la ani sigicogo la o bɛɛ bɛ se ka ko o bɛɛ la mais fɛn tɛ se ka diyagoya mɔgɔ kan ko parce que k'e bɛ so kɔnɔ ko ɲɛgɛn filɛ k'i k'a sama bon mɔgɔ tɛ se k'o diyagoya mɔgɔ kan o ye sotigi ka entretien de ye généralement an bɛ taa ni o volet de ye sotigi ni luwansew ni ɲɔgɔn cɛ parce que c'est un peu compliqué l'aspect là donc fo bɛɛ k'a jɔyɔrɔ de ta ni baara min daminɛna n'a daminɛna min na i b'i ka ɲɛgɛn sama i b'a sama n'i b'i ka ɲɛgɛn sama responsabilité min b'i kan ka d'i ma ka jɔ an b'o jɔ o fɔ sotalaw ye olu fana bɛ jɔyɔrɔ dɔ la. a diyara n ye teliya la vraiment n b'a fɛ ka ɲininkali caman segin jabɔ c'est pourquoi an ye Egypte Mali yɛrɛ ka expertise ta siɲɛ in na comme ale kɛra misali ye an ka weleli la ka na jɛmukan weleli la maa minnu sɔnna ka na kabini kunu ka se bi ma Egypte Mali kɔni b'o la n'o tɛ an ye ci bila maa wɛrɛ ma n'u nana yen ko mɔgɔ bɛ taama o kɔ vraiment olu place tɛ yan ye alors toujours sotigi bɛ so kɔnɔ walima sotigi burankɛ bɛ so kɔnɔ walima a neveu bɛ yen a cousin bɛ yen c'est à dire a ka mɔgɔ dɔ bɛ so kɔnɔ min tɛ so wari yɛrɛ sara mais o kɔni bɛ yen ka so kɔlɔsi maa dɔw ko a ma ko a degun barika ka bon ma ko yɛrɛ ye yɔrɔ caman bila a kama alors e ka analyse bɛ kɛ mun ye o kan ani n'o cas ninnu bɛ yen Egypte Mali bɛ a ko traité cogo jumɛn na. bon luwanse yɛrɛ gɛlɛya belebele yɛrɛ dɔ ye ni sotigi bɛ ɲɔgɔn kan o gɛlɛya fana ka nɔgɔn ka tɛmɛ ni n'a ka marakɔnɔmɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn kan misaliyala a bɛ se ka kɛ a den ye a bɛ se ka kɛ a buran ye a bɛ se ka kɛ a balima wɛrɛ ye a bɛ min ta ka na k'o bila so kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛyaw kama o yɔrɔ min o ma se k'o sara ale nana ni o ye mɔgɔ kan
minnu bɛ ale ka yɔrɔ sara o bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu dɔ ma f'olu caman bɛ tila ka yɔrɔ bila ale kelen kama i bɛ taa sɔrɔ sotigi den a burankɛ ou bien a teri ou bien a ka mɔgɔ masurunya min bɛ kɛ so kɔnɔ ale bɛ locataire kɛ i n'a fɔ ale den don ou bien a ka maramafɛnw de don a ka autorité yɛrɛ de sigi bolo kan min ye dantɛmɛ yɛrɛ ye voilà bon an b'o éviter an bɛ min fɔ sotigi généralement n'i ka so bɛ yen n'an y'a sɔrɔ a b'a kɔnɔ an bɛ a laɲini k'i fɛ n'i ye fɛɛrɛ sɔrɔ k'a labɔ dɔ bɛ kɛ ka so kɔnɔ sisan misaliya la parce que mɔgɔw ka ɲininkali o de bɛ jaabi misaliya la o b'a sɔrɔ dɔ bɛ ka so kɔnɔ a bɛ ka appartement min kɔnɔ o ye 10,000 ye bon ale 10,000 appartement kɔnɔ dɔ bɛ o fana 10,000 appartement kɔnɔ dɔ bɛ o fana 10,000 appartement mais ale kelen san o san i bɛ taa sɔrɔ ale kelen bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ 2 ɲɔgɔn bɛ bɔ à chaque fois ni mɔgɔ dɔ dun bɔra o bɛ kalo dɔ de perdre e kunna ni kalo 12 dun n'i kana kalo 12 wari de sɔrɔ ni mɔgɔ 2 bɔra c'est pas évident k'i ka hali kalo 10 sɔrɔ a dɔw la i bɛ kalo 8 yɛrɛ sɔrɔ parce que ni dɔ bɔra fo dɔ ka don le temps que dɔ wɛrɛ ka don olu bɛɛ manque à gagner de e bolo an bɛ conseil min di n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ bila i ka so la e ka luwansew b'a la an bɛ conseil min di dans un premier temps n'a ma i y'a ŋanɛ ni so ye i bɛ ka so min d'a ma ni 10,000 don a lajɛ fan wɛrɛ fɛ i ka 10,000 so dɔ ɲini ka d'a ma hali n'o bɛ anw yɛrɛ bolo a bɛ bila yen comme ça il ne se verra pas maître de la zone a bɛ yɔrɔ kɔnɔ a b'a la ye dunan de ye mais n'a bilala buran a fa ou bien a kɔrɔ ou bien fɛn t'a la a caman na a tigi b'a sotigi b'a dabɔ de pour que a ka hakili to so la mais malheureusement a ti k'o ye dɛ a bɛ kɛ tɔɔrɔ de ye luwansew ma justement bɛ fɛɛrɛ caman kɛ pour que u kana kɛ ɲɔgɔn kan hali ni an ka yɔrɔ wɛrɛ de bɛ yen ni o bɛ di k'a wari compenser k'a bila ɲɔgɔn kan o ka fisa déjà nin bɛ so kɔnɔ e bɛ couverture kɛ e fana bɛ ka wari sɔrɔ de manière continue sinon rupture bɛ k'a la chaque fois que mɔgɔ bɔ an b'a conseil d'i ma n'i sɔnna bon o de ka di an ye n'i ma sɔn an t'i diyagoya ka don da fɛ da min i t'a dɔn mais i bɛ tila k'a dɔn kɔfɛ a caman bɛ segin a ma an b'a fɔ a bɛɛ bɛ gɛlɛya parce que e ka ko daminɛ ka dɛsɛ k'a laban mɔgɔ t'a faamu i kana daminɛ yɛrɛ i bɛ se ka min kɛ i k'o kɛ min bɛ laban i ka taa n'o sira ye an kɔni b'o conseil d'i ma n'i y'a faamuya alhamdulilayi a diyara n ye o kɔfɛ sisan ni an ye jateminɛ kɛ Egypte Mali yɛrɛ ka kɔlɔsiliw kɔnɔna na aw bɛ gɛlɛya jumɛn ye ka caya c'est à dire que litige jumɛn min kɛ min kɛn bɛ gɛlɛya yɛrɛ ye bi immobilier yɛrɛ domaine na c'est à dire que les litiges les plus fréquents bon il y a des problèmes mais ni ko litige les plus fréquents i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman sɔrɔ ɲɛgɛn kow la bon kurukuru minnu na i bɛ taa sɔrɔ ɲɛgɛn 1 ou ɲɛgɛn 2 bɛ kɛnɛma mais i bɛ taa sɔrɔ appartement na sokɔnɔ ɲɛgɛnw bɛ yen mais sokɔnɔ ɲɛgɛn tout le monde n'a pas accès à ça donc kɛnɛma ɲɛgɛnw entretien ni fɛn ninnu souvent c'est des problèmes karisa de b'a kɛ karisa de t'a kɛ karisa y'a jɔ n ye karisa dɔn bon an bɛ généralement an bɛ fɛɛrɛ min kɛ o la hali ni luwansew yɛrɛ dama bɛ yen ni ye makɔrɔbala mɔgɔ ye et que an y'a dɔn criminalité bɛ a la an bɛ tâche sociale caman kalifa a tigi la karisa e de ye makɔrɔba ye ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i jija i ka ko caman dilan yanni a ka se an ma hali n'u ka kuma bɛ kɛ an bɛ se n'u ye an b'ale wele k'a kɛ témoin ye un peu ninnu ye limite dɔw de bɛ a la n'aw danna fɔ ɲɔgɔn kɔ furufuru ma an bɛ se ka o gérer n'aw danna dala kuma ma ka sɔrɔ a ma kɛ nɛni ni fɛnw ye mais à partir du moment où aw ɲɛ nɛni e ke bugɔli bɔra a la banani ka bɔ a la banani ma bɔ a la ni nɛni sera degré dɔ ma o ye aspect wɛrɛ ye agence tɛ se k'o gérer o gestion bɛɛ b'o yɔrɔ dɔn o de la an b'i fɛ généralement les cas sociaux an b'olu résoudre de manière sociale donc n'a nana cas juridique kɔnɔna na bon i b'a dɔn an ye gestionnaire de ye nous sommes pas des judiciaires donc an bɛ soin to bɛɛ bolo i ka yafa o b'i bolo i kana yafa i ka sera ɲini a yɔrɔ la o b'i bolo parce que ni dan tɛmɛna mɔgɔ kan an si man ka dan tɛmɛ ɲɔgɔn kan an kɔni an bɛ fɛɛrɛ de kɛ litige
dans un premier temps on va éviter de faire n'a éviter n'a mais qu'avec à résolution tu vois nous on a même essayé d'amener les gens à la raison donc nous manière donc afamna kuma famna akla aklibe ko into dafa OK ko sebe aucun akula alors mais c'est ça nous kelemisenu ni amanga ni fenchama kumelila sotigi ni akalwa zoro nyonja parce que ama forte pour ka fam entre les locataires les loyers fenchama mbe se ka do konnana bayeri ni aka locataire ni nyonja et je là sana kase kalema ou bien sana kase ni furuko na fo nyongoma aw be ako balni jumay aw yara ka jatewla naka bara ni srawla bon il y a on évite les conflits ami fere beke kele ban kele nibi min kany kele bobal de kapsa mi kele tobe on évite wala dan bi ira sotila nous ko mi danser là kanu jati inafo ide ube ka ujati inafo mogode do mamu be ni maratula u fana do ka mara mogodo di u mara do ko no fo mara do ke et peut sur chaman be pour avoir la liberté u bo ko duba kono u boss ki daga u ta so de ta pour que il regarde quoi gestion ke bon mamu fera la gestion ke au niveau de sa famille ni ko ke no bla ira ka mara kono ko parce que sotigi beaucoup moyen ati marché et bien haruna de ni na fin fo en fin va sotigi ni ya lancer do abika ko do ke ki miti be iba on de signaler folo ni tse a fay boya konana ikana ki jagoya parce que jagoya mon côté nta so sotigi do be ba ko ko dab to 23h ba ni dab to 23h e bi jinga bo tele à 0h et nous voir sur au-delà donc avec mécanisme de labé ni ba to ni e nana e ka saka do facilement ka so ima dake jime be ka do amu du belabe am sa labé reke bon alka déchet abi gérer tugudi abi déchet gérer temps nyama ni fe nu aba gérer temps tugula jimi nu be ni robinet di do o ni jibi ta tugudi sous contrôle de kala parce que nous avons sur au de la quoi sous contrôle de kala bon généralement courant coré au bab se kana ni premier ambi fait appartement fait na biyo am ka rola iki je ka compteur de que appartement kin la pela bofi ou bien nous lancer une bien do na se ka compteur ta ana condition nous fera au bokké parce que nous avons sur fait na don kabi départ là à essayer et ka départager le pour qu'il puisse résulter sur donc à quand la fait il va éviter parce que sorti on a droit de babulu afin de la faire comment parce que akana akina fo parce que war sara le fana le join ale fana kana ke parce que mo be ma sokono ndo ndo jondo non benaka hakede do je mali beka dansi ka dima boni tamana danka na kan da lama do kan da ki amba kan amba ke dara foli amsa ke téléphoner amsa ke messager abisa que mo wuli kata ima kan ne folki chien plein chien fla na sara o na letri semaine ka dima amba ni fe na sara de bi bilibili de fanfela la ikale ka yoro ni kan mo to afiala ami o beke na ndesero be de la sa wala fendo bi be sanfew amoni ami fere beke akana si o rola aka chala fe atisi fana club mo ba fomia jaranye voilà. Alors bien ni le secteur de l'immobilier ni ani attaque à la guerre est-ce que responsabilité sociale de fanambe immobilier à barakela wera ni sadike sigidara mo wera ni gonchewa bon responsabilité ni entreprise bekan notre Égypte Mali ni abili ko RSE responsabilité sociétale des entreprises obi entreprise beka e bi ka tono boyo la sigidala mogobi e ka tono botola e ka toro bi se mogodo ma chugo akafo akanafo e ka do bi kana do ablekuna abika ke e
bɛ mun de kɛ k'a compenser i ɲɛda i ka entreprise ɲɛda i b'a réduire i bɛ i yɛrɛ ye cogo ja mɔgɔw ye misaliyala k'u dɛmɛ u ka ɲɛtagaw la min bɛ se ka kɛ ɲɛnajɛfɛn ye min bɛ se ka kɛ dɔnnifɛn ye min bɛ se ka kɛ dɛmɛ wɛrɛ ye min n'a nafa bɛ se sigida ma directement i bɛ sɔrɔ kɛ sigida min na o bɛ entreprise bɛɛ kan o tɛ EG Fumari bɛɛ kan o dɔrɔn ka bɛɛ de kan donc o yɔrɔ in kɔni vraiment o nafa ka bon kosɛbɛ donc ni an ye baara in kɔnɔ ta k'a lajɛ wala an ye misali kɔni sinsin EG kan comme ale de bɛ sɔn ka n'an ka weleli bɛɛ la an b'o fɔ ka nɔgɔ b'o la pep maa caman bɛ yen nɔ an y'a essayer ka minnu wele fɔlɔ la n'u ma se ka na vraiment EG passe au passé anw sigilen don maa mun kama n'i y'a mɛn ko telajɛbagaw de ko don o telajɛbagaw bɛ wasa min nisɔndiya mun sɔrɔ u b'a ɲini an fɛ u yɛrɛ b'a fɛ an kana fama mais an bɛ se ka san kelen yɛrɛ kɛ kuma dɔw ka sɔrɔ i ma na donc n'i nana ɲininkali minnu bɛ yen vraiment an t'a fɛ k'olu to bɔrɛ kɔnɔ an b'u bɛɛ labɔ ka se ka faamu o kɔnɔna na n'i y'an ye jateminɛ kɛ aw yɛrɛ ka expérience kɔnɔna ta k'a lajɛ immobilier les promoteurs d'immobilier u jɔyɔrɔ sigida ɲɛ t'a la est ce que a bɛ dan IRC min fɔ responsabilité sociale des entreprises ou bien u bɛ se ka nafa wɛrɛ di sigida mɔgɔw ma nafa wɛrɛ di jamana yɛrɛ ma wa. bon tura n'i y'a mɛn ko entreprise yɛrɛ fɔlɔ entreprise bɛ dilan ka ko dɔ de dilan i bɛ entreprise kɛ de ka mugu dɔ de ɲɛnabɔ surtout bɛɛ ni kelenɲɔgɔn ta fan fɛ nin ko ye bɛɛ ni kelen entreprise bɛ na ni basigi ye sigida la hali misaliya la k'a dan e bɛ t'i ka baarakɛyɔrɔ la e mago bɛ so la pour que ka so sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔ de bɛ yen min sigilen bɛ so ɲini kama ka di e ma o bɛ lafiya dɔ se ma et puis a bɛ so d'i ma so min i bɛ se k'i ka denbaya bila a kɔnɔ i kunkolo bɛ lafiya i taalen baarayɔrɔ la donc o bɛ basigi ko fɔ sigida la sotigi fana ne ye so jɔ e tɛ yaala k'a fɔ n ka so bɛ yen n ka so bɛ yen location na entreprise de b'a fɔ so bɛ nin yɔrɔ la a bɛ taa yira so bɛ nin yɔrɔ la nin da don a bɛ taa yira donc o fana o bɛ sotigi fana ka lafiya ko fɔ bon ni entreprise ye yɔrɔ minnu ta k'a di location na ani yɔrɔ minnu bɛ yen ni mɔgɔw bɛ don don a kɔnɔ k'a sɔrɔ entreprise tɛ k'a sɔrɔ fɛn tɛ a farati degerew tɛ kelen ye parce que agence mana mɔgɔ don yɔrɔ la a bɛ kɛ mɔgɔ de ye agence b'a tigi dɔn a b'a ka sɔrɔ cogo dɔn a b'a ka baara cogo dɔn a bɛ jogo wɛrɛ jogo dɔn a la jogo min b'a to ani jama bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan parce que mɔgɔ bɛɛ tɛ maa sɛbɛ ye bon entreprise ka mɔgɔ dɔ don so kɔnɔ et peut-être bɛɛ dalen bɛ aw bɛɛ sunɔgɔ la aw sɛgɛnnen nana bɔ baara la mɔgɔ dɔ bɔra fan dɔ fɛ a nana ko a bɛ so ɲini na ale ye so ɲini hakɛto ka kuma fɔ cogo la donc ale bɛ tiɲɛni min kɛ jama kunna n'a b'a dɔn ko entreprise de bɛ so gérer a tɛ sɔn ka ta k'a bɛ so ɲini parce que i ka référence caman de bɛ ɲini n'a y'i ka numéro ta i ka fɛn caman bɛ yen an b'a ɲɛɲini adamaden mana ko ɲɛɲini cogo cogo fɛn dɔ bɛ taa k'i to bon a bɛ mɔgɔ don so kɔnɔ maa min ye maa basigilen sotigi bɛ lafiya minnu bɛ so kɔnɔ olu bɛ lafiya donc i bɛ a ye kabini mɔgɔw dontɔ la i bɛ kelenya de yira u bɛɛ la parce que ni entreprise ye aw bɛɛ don entreprise de bɛ kuma aw bɛɛ fɛ o donc maa kelen de bɛ kuma aw bɛɛ fɛ a bɛɛ bɛ o de lamɛn o ka fisa ni mɔgɔ dɔ bɔra fan dɔ fɛ dɔ wɛrɛ ka bɔ fan dɔ fɛ a tɛ ɲɔgɔn bɔ yɔrɔ dɔ a bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn déjà la communication c'est même pas fluide a tɛ nɔgɔya quoi mais ni entreprise de y'aw bɛɛ la don bɛɛ b'ale de lamɛn ale bɛ se ka fɛn dɔ fɔ aw bɛɛ ye o bɛɛ ye entreprise ka nafa ye cohésion kɔnɔna na mɔgɔw ka sigiyɔrɔ kɔnɔna na Alhaji ni diyara n ye an ye fɛn caman faamu a kɔnɔna na vraiment an kɔni waati sera an bolo ka ban mais an b'a fɛ ka min dɔn sisan an bɛ taa an ka ɲininkali ni min ka ɲininkali kɔni laban ye ka jamukan kɔni datugu o de ye ni bilasiralikan b'e bolo bi k'a ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ jamana kɔnɔ yan hakaja minnu bɛ tunga na n'u bɛ na u ka vacances la u bɛ sow jɔ jamana kɔnɔ yan nɔ e ka
bilasirali bi kɛ jumɛn ka ɲɛsin ma soko ta fan fɛ fili mun ni e yɛrɛ ka jate la de ye filibaw ye foroba filiw ye immobilier kɔnɔna na ka se ka maaw bilasira k'a fɔ an ka taa nin sira in fɛ an ka nin kɛ an kana nin kɛ o bilasiralikan jumɛn bɛ k'e bolo bon ni profiter m'an ka tungarakɛw fo parce que u n'an bɛ baara caman kɛ an bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ ala ka tunga diya bɛɛ la amen yarabi minnu bɛ tungaw la di u bɛ yɔrɔw jɔ i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen u ka yɔrɔ ko bilalen tɛ agence ka bolo kan u b'a bɛɛ kɛ limana kunda bon limana kunda wari filɛ nin ye i b'i ka wari di mɔgɔ ma min y'a dun n'a bɛ se ka sara bon tuma caman an bɛ intervention kɛ an bɛ taa mɔgɔ dɔw sɔrɔ déjà so falen bɛ o b'a sɔrɔ maa minnu tun bɛ so kɔnɔ ka kɔrɔ dɔw bɛ san kelen ni kɔ juru b'u la a juru t'u la a dunna de donc parce que i ye mɔgɔ bila baara la bɛnkan tɔ cɛ i tɛ se ka foyi ka tigi la hali n'a y'i ka wari dun donc i dan ye fɔli de ye n'a ye dɔ sara o don n'a ma dɔ sara la i b'a minɛ i b'a di maa wɛrɛ ma o fana bɛ tila ka dɔ wɛrɛ kɛ pour que ka bɔ o dynamique bɛɛ kɔnɔna na min ɲini tungarakɛw fɛ n'u ka yɔrɔ bɛ yen u k'a la passer agence ka bolo kan n'u y'a la passer agence kan avec un contrat i bɛ ye cɛ i ka wari kan ka bila i ka contrat bila mɔgɔ bɛ yen n'o bɛna minɛ o bɛna minɛ hali ni tiɲɛni min kɛra so partie la parce que fɛn dɔ bɛ utiliser don o don fɛn dɔ bɛ tiɲɛ a la a ka ca ala fɛ n'a bɛ entreprise bolo i bɛna sɔrɔ i ka yɔrɔ labɛnnen bɛ ani minnu bɛ yen n'u bɛna vacances la n'u y'a sɔrɔ u bɛ soko de ɲini yan'u ka to yaala la n'u ye entreprise ka numéro ta u mago bɛ licence la yɔrɔ min na an b'a labɛn an b'a d'u ma Mali b'o baara caman ba kɛ an kɔni an bɛ min kɔni fɔ ka gɛlɛya so jɔli man nɔgɔn n'i ye so jɔ n'i b'a don bolo la a don bolo la bolo min bɛ se k'i ka sɔrɔ lase i ma an bɛ se ka o de conseil di mɔgɔ ma. a diyara n ye pour terminer Région Mali ka baaraw kɔnɔna na yala a bɛ gestion immobilière dɔrɔn kɛ n'o ye so luwanse kow ye walima a bɛ dugukolo kow ɲɛnabɔ ou bien a bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ yɛrɛ ka i ka so jɔ ka d'i ma parce que tungarankew ye nin bɛɛ ɲininkali kan na vraiment an bɛ wariw di an b'a di fa ma an fanicinin ma an b'a di n kɔrɔmuso den ma an bɛna kuma dɔ y'a sɔrɔ foyi ma ɲɛnabɔ alors Egypte Mali bɛ bilasiralikan jumɛn k'o ma est ce que a bɛ o fana baara ninnu kɛ bon ni Egypte Mali yɛrɛ la promotion immobilière la an bɛ terrain jalan san an b'a jalan feere an bɛ so jɔlen san an bɛ so jɔlen feere n'i bɛna sigi dugukolo kan parce que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ dugukolo dɔ kan so jɔyɔrɔ don dɛ mais siyɔrɔ jɔyɔrɔ tɛ an bɛ conseil d'i ma i kan ka utiliser cogo min dugukolo papier kan ka sɔrɔ yɔrɔ min na an b'i dɛmɛ i bɛ se pour que i ka se ka i yɛrɛ sɔrɔ a dynamique kɔnɔna na bon mɔgɔw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sigida la sigicogo la dugu la sigicogo la quartier la u bɛ kɛlɛ dɔ kɛ i n'a fɔ ko conflit foncier ka sɔrɔ a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ ni dakuruɲɛ damadɔ ye mais fɔcogo bɛ fɔ ɲɔgɔn caya la Egypte Mali bɛ intervention kɛ u bɛɛ la ka kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ a ma se fangalata ma ɲɛfɔli dɔrɔn bɛ se ka ko dɔ ban an bɛ olu baara fana kɛ n'i ka so b'i bolo n'a bɛ jɔ k'a ta kabi soubassement na ou bien n'a jɛ kabi sɔnɔni na kabi dugukolo ɲini na an b'a ɲini ka d'i ma n'a ka di kabi soubassement na ka se élévation ma ka se fo a banni ma clé à main a bɛ dépend i bɛ se ka baara kɛ selon ton pouvoir d'achat an bɛ so ban ka di mɔgɔ ma. a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn bisigi ale kɔni sera kuncɛyɔrɔ la WhatsApp numéro ne b'o bila ni lajɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ an minnu bɛ ɲininkali caman bɛ aw bolo soko ninnu na an bɛ WhatsApp numéro to ni aw ni ɲɔgɔn cɛ an b'o perepere latigɛ maa caman bɛ yen nɔ u bɛ weleli kɛ invité karisa wala an b'a fɔ télé an bɛ ka mun bɛ ka émission kɛ très souvent anw de ka numéro de bɛ ka di donc ɲininkali mun bɛ kɛ o ɲininkaliw bɛ k'an na o bɛ ɲininkali dɔw kɛ o jaabiw tɛ anw bolo maa minnu bɛ na u bɛ se k'o jaabi wa a bɛ kɛ kuma ye waati caman na an b'a aw ka ɲininkaliw lase u ma walima an b'u wele tuguni ka na aw ye ɲininkali mun kɛ walasa u ka n'o jaabi o la WhatsApp numéro a bɛ to ni n'aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp nasiraw fɛ aw ka ɲininkaliw ni Ala sɔnna o bɛ kɛ sababu ye ka jɛmukan wɛrɛw sigi walima ka ɲininkali wɛrɛw boloda min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen e min y'a ɲininkali kɛ maa caman bɛ se ka bɔ o kunnafoni kalama e kelen ka ɲininkali kama o la dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye o sira kan maa welelen k'a fɔ ka waleɲuman dɔn
min ye El Hadji Mamadou Tchakoura Damene, responsable technique et administratif de l'entreprise de gestion immobilière et foncière du Mali EGIF. Amafo ka directeur général fo El Hadji Mvali Traoré ku bela jene fo ka fo ni mu ya garzga bi siginga gestion immobilière au Mali, l'expertise de l'entreprise de gestion immobilière et foncière du Mali au service des populations. Hakla aw chama famu sigi konnana ne ba fo wati were ana ni mawara wole mi misaka ngal were jabi walma ne Mali ka ngano jabi on aw no soro ni jam kan kelenka ne ba fo akambe o dona. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.